Alhamdulillah rabbil alamina an bɛ Ala fo kala tanu kala barika da ka bɛn nanzara kalo tile 6 jumadonya 2025 ni ka bɛn seliba kalo ale tile 10 ma ka bɛn seliba don yɛrɛ ma coyi an bɛ Ala fo Ala min sɔnna ka ɲinan seliba yira ni TV AS filɛbaga bɛɛ lajɛlen na. Alhamdulillah an fa ni an karamɔgɔ an ka Osajiba Sɛki Ali Badara Sangare ale ni a ka délégation sanuma ni ka fara a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kan. A wulila ka na a yɛrɛ faso la Sirakɔrɔ jɛda la Ngolobugu commune na Banikɔ Joyila mara la ni kana seliba ɲɛnamaya yen yɔrɔ la. Hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ ko TV AS filɛbaga bɛɛ lajɛlen sanbɛ sanbɛ k'Ala ka san wɛrɛ yira n na k'an fara yebagaw kan ka laɲiniw sabati kamina ko nɔgɔya ni kira na zuruyaw la hɔrɔma ye sɔli ala Muhamɛd. Dakuruɲɛ fila min sɔrɔla TV AS ka jatalaw fɛ an karamɔgɔ la seli kɛnɛ kɛnɛ kan aw ni ne ye an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. رجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم يا إخوة الإيمان. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ولا إله إلا الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مع الإسلام. مبادئ bisugumada in na bi ye don belebeleba ye juin kalo tile 6 san 2025 an bɛ Sirakɔrɔ jɛda la an yɛrɛ faso la an bɛ seli kɛnɛ na yan. Bi ye donba ye n'o ye seliba don ye. Bi ye Ala ka donba ye. Ala mago bɛ donba minnu na dugukolo kɔ kan bi y'o donba dɔ ye. Wa nafa foyi t'a la fo silamɛw bi a dara min kɛ ani fara ɲɔgɔn kan min kɛ nin kɛnɛba in kan o y'a nafa ye. Daga ɲininen kɔ setigi Ala faama fɛ ni ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Sɛtanɛ min kɛra farala kɛnɛbɛ ye Ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la. O kɔfɛ an b'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye min y'a daminɛ n'o b'a laban. O kɔfɛ an bɛ tila ka kisi nɛɛma ɲini Alaba in fɛ a k'o kɛ ci dɔ la sɔn hɛrɛ ma kan n'o ye Muhamadu ye sɔlɔlahu alaihi wasalam a n'a balima kiraw a n'a fa kiraw a n'a kɔrɔkɛ kiraw ka fara somɔgɔw sanumanw kan ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Ala kira la ni baara ɲuman kɛ ye an bɛ sɔlili u kan. O kɔfɛ ka naba jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye o min ye badenya foli ani kisi foli ye n'o de ye Ala ka kisi b'aw kan ani Ala ka nɛɛma ni Ala ka barika. N badenw nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye bonya min bɛ nin kɛnɛ kɔnɔna na kun wɛrɛ t'a la ko silamɛw y'u ka baara bila u yɛrɛ dɔgɔya ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛba dɔ kan silamɛya tɔgɔ la u ka ɲɛmɔgɔ walima u ka alimami walima u ka kira u ka sigi u ɲɛkɔrɔ ka dɔ f'u ye. Ala mago bɛ min na o de ye silamɛw yɛrɛ ɲɛda ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ u yafalen kɔ ɲɔgɔn ma. Bi Ala ka donba ye bonya min b'a kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ o silamɛw ka yɛrɛ dɔgɔ ye ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw ka adara. O de la Ala y'an bonya ka silamɛya bonya ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn di silamɛw ma min tɔgɔ ye misiri. A fɔra a ma ko alimasijid. Ala ko misiriw ye Ala ka sow de ye. A kana fɛn wɛrɛ bato misiriw kɔnɔ ni Ala tɛ. O ye Ala ka so ye. A ɲinina an fɛ an ka seli misiri kɔnɔ ni selili kelen na baraji bi bɛn daraja kelen ma n'a minɛna. Ɔ nka n'i selila o misiri in na ko daraja bi taa 27 na n'a minɛna. O silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Ala mago b'o min na o bonya. Ɔ a nana ye bɛɛ tɛ misiri sɔrɔ don bɛɛ jago sɛnɛ baganmara o n'a ɲɔgɔnnaw. O tuma Ala sɔrɔla k'a di kira ma ko wa n'a bɛɛ ma misiri sɔrɔ dun n ye don kelen da dɔw na an b'o wele ko yawmal juma. Ɔ o juma don in na silamɛw a y'a yɛrɛ dɔgɔya a ka jɛ a ka baaraw k'a ka butigiw datugu. O don a ka baganw siri ka bɛn n'o waati ye o waati kɔnɔ a bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ. O ye jumadon bonya ye. A b'o cogo kelen la fana, bɛɛ ma juma sɔrɔ. A sɔrɔla ka hinɛ kira la, ka seli fitinin di kira ma ani seliba, ko hali n'a ma juma sɔrɔ, a ma foyi sɔrɔ, a bɛɛ ka o don kelen sɔrɔ walima o don fila sɔrɔ, a ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ. Nin y'a ye o kɛnɛ kan. N badenw, an ka silamɛya ye, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a nana ni silamɛ in ye lafiya da kɔnɔ. A mana tɔgɔ ɲini na, a mana yɛrɛ yira la, wa a mana cɛnni na. An bɛ waati min na sisan, n'o ye seliba ye, n y'a dɔn duw kɔni wulilen bɛ k'u jɔ ko layiya. Ɔ, layiya yɛrɛ ye mun ye? Nafa jumɛn b'a la? Mun ni mun de bɛ kɛ layiya ye? Fo silamɛw ka nin de dɔn, silamɛw ka kunu walasa bɛɛ ka se ka na silamɛ duw kɔnɔ. Layiya ye suna de ye. Suna kɔrɔ ye fɛn min tɛ wajibi ye. Suna kɔrɔ ye Ala kira ye fɛn min kɛ, fɛn ɲuman don. N'i y'a kɛ, i bɛ baraji sɔrɔ a la. Mɛ ni maa min ma se sɔrɔ dun, jurumu t'i kana. Hali silamɛya yɛrɛ faridama yɔrɔw, ko ni dɛsɛ ye aw sɔrɔ o la, Ala y'o bi ka bɔ o kan, jango suna. Hiji ye farida ye. Ko mun na? Ko n'a se b'i ye. Ɔ, Ala n'a a se t'an ye dun, kana taa magan yɔrɔ si, i den ka so. Ala bɛ hiji baraji d'i ma n'i sara o cogo la k'i to i ka so. Ala ko n'an bɛ seli, seliji talen ye wajibi ye ji la. A ko ni ji b'i bana dun, ji to yen, a kɛ bɔgɔ la. Nka ni ji t'i bana, n'i y'a kɛ bɔgɔ la, a tɛ minɛ. Munna Ala ko k'a kɛ bɔgɔ la? O bɛɛ ye dɛsɛ de ye n'i banana. A b'o cogo kelen la fana, silamɛya fɛn bɛɛ nana nɔgɔya de. Layiya sarakati de don, ka Ala fo, ka Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn. An ye min cɛ ta an fa Ibrahima la, Nabila Ibrahima alayhi salam, an ye min bonya sɔrɔ ale la, silamɛw bɛ kan k'o de ladege. Wa o de ye ladegeli fɛn ye min cɛ ka ɲi. Mɛ sarakati de don, ka Ala fo, ka Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn. O de ye layiya ye. O badenw, a b'o cogo la, o layiya kelen kelen mun ni mun de bɛ k'a ye? Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko layiya la sɔn hɛrɛ ma ni se b'i ye, o ye sagajigi de ye. Mɛ o sagajigi in dun, an ka baro k'o kan, o sagajigi sugu jumɛn ye? Sagajigi min ni defo t'a la, sagajigi min ni bana t'a la, sagajigi min ni foyi t'a la min bɛ mɔgɔ ɲugu a la, o de ye sagajigi de kan ka ɲini aw fɛ min tɔgɔ ko layiya. An ka tɛmɛ n'a dɔɔnin yan. An ka taa a ko labɛn. A ka yan. Waaleykum salaam. An ci. Waaleykum salaam. An ci. O layiya la, a fɔra ko sagajigi. Mɛ o sagajigi in yɛrɛ, hali n'i y'a san, bana t'a la foyi, i nana n'a ye ka so, a jigintɔ ka bɔ moto kan, a binna o yɔrɔ bɛɛ k'a gere kari, foyi t'o layiya la, a bɛ bɛn k'o faga ni dɔwɛrɛ t'i bolo. Parce que bana min y'a sɔrɔ sisan, kabi e yɛrɛ y'a san ko layiya, o yɔrɔ bɛɛ Ala yɛrɛ y'a kɛ ka layiya, a banna. Wa i y'a san defo kun t'a la, bana t'a la, mɛ a jigiyɔrɔ la sisan ka bɔ moto kɔnɔ walima ka bɔ naga kɔnɔ, a tɛna ka muruti ka bin k'a gere kari. Ni foyi t'i bolo o kɔ, o layiya bɛ bɛn. O y'i ka layiya, parce que silamɛya nana de k'a nɔgɔya. Ko sagajigi, wa hali o sagajigi yɛrɛ, k'a fɔ an ka sagajigi ka bon, an ka sagajigi ka bon, Ala ko fawailul lil musallin allazina hum an salatihum sahun allazina hum yurawun. Ko mɔgɔ minnu ye Ala ka diinɛ bato dɔ kɛ yɛrɛ yirala ye, Ala mɔgɔ t'u si la. Anw ka layiya de ka bon, an y'a san 100,000, a ka bɔ komi misidennin, Ala mɔgɔ t'o layiya la. Ala mɔgɔ bɛɛ ka ko bila hakɛ de la. Waso ko tɛ, yɛrɛ yira ko tɛ, tɔgɔ ɲini ko tɛ, hali sogoko yɛrɛ tɛ. Sarakati de don. N'o tɛ, ni sogoko don, Ala tun b'a fɔ ko ɲaamɛ baraji ka bon ni saga ye. Mɛ a ko la, ko saga baraji ka bon sagajigi. Ɔ, n'i dɛsɛra sa, ko sagamuso. N'i dɛsɛra, ko bakɔrɔ. Sariya de ko ten. Mɛ i b'an ka cɛkɔrɔbaw man kan mɛn ko a ko ɲinɛ ma layiya sɔrɔ, ko e banni dɔ sɔrɔ. O ba yɛrɛ de ye layiya ye. A ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Silamɛya ye nɔgɔya diinɛ de ye. Ko n'i dɛsɛra kun, bamuso. Wa n'i dɛsɛra, o ko misi. Ko saga baraji ka bon ni misi ye, ba baraji ka bon ni misi ye. A ni sogoko don, munna a t'a fɔ misi siɲɛ kelen? Sogoko tɛ, mɔgɔ bɛ ko dɔ de la silamɛw la. O tuma ko a ye misi faga, o baraji dɔgɔmani ye bamuso kɔfɛ. O kɔfɛ ko ni baraji dɔgɔman wɛrɛ bɛ yen, k'o de ye ɲaamɛ ye. Mɛ Ala kira yɛrɛ tile la, ɲaamɛ de kan kun bɛ sɔgɔ k'o kɛ layiya ye. Mɛ kira ye saga faga, cɛ don, kira ka suna don. Ni mɔgɔ min y'a se sɔrɔ, i ye koba kɛ. Alu salam. An bɛ barika n'Ala sɔnna. Safo safa safo safa la ilaha illallah Muhammad rasulullah safa safo safa safo safa la ilaha illallah Muhammad rasulullah safa safo safa safo safa la ilaha illallah Muhammad rasulullah safa safo safa safo safa la ilaha illallah Muhammad rasulullah safa safo safa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. ذو العزة والجبروت الذي لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الكبير الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الله أكبر الله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر ولله. Yɔrɔ tɛ se ɲa dɛ, an bɛ minnu silamɛw fɛ bɛɛ ka yafa bɛɛ ma. Salon an ni dɔw b'a kɛ olu tɛ yan bi. An bɛ dugawu kɛ olu dayɔrɔ Ala k'o nɛɛma. An minnu ye yan n'an tɛ b'a fɛn wɛrɛ kɛ Ala ɲɛ yan'an ta don cɛ o k'a sɔrɔ an ka kɛ sira ɲuman kan. Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala ka yafa tabaw bɛɛ ma. Ala ka dugawu minɛ. Karamɔgɔ o kuma fana t'a fɔ ko ɲuman ye. I da kolo ye naani ye. Ko ka fɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna. An na yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ nka ale ka kɛ kɔrɔ. Ala sago jama sɔrɔ. Baasi t'a la Bamako. Ko ni yafa kɛnɛ ko silamɛ bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma i kɔnɔ jɛlen la, mɛ yafa in kana kɛ dajala la, a ka kɛ ni baara ɲuman ye. N'an bɔra yen, an ka hakili to adamadenya hakɛ la. An ye mɔgɔw de ye. Kabila si tɛ taa ɲɛ seli gansan kan. Seli tɛ gansan ye koyi, mɛ Ala ko fa wayiluli min na ko mɔgɔ minnu bɛ seli dɛ k'u bɛ jahanama bɛɛ jukɔrɔta la, ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ minnu ye seli kɛ yɛrɛ yira ko ye. Yɛrɛ yira ko tɛ, tɔgɔ ɲini ko tɛ, Ala ɲini ko de don. Ɔ n'i nana misiri la ka seli, n'i bɔra yen i janto i sigiɲɔgɔn la. N'i nana misiri la ka seli, n'i bɔra yen misi fila min b'i bolo i janto olu la. N'u y'o juru tigɛ don min, forotigi b'a dɔn k'u ye da san. O ye baganko de ye. Mɛ n'a fɔra ko an ka seli, an ka yafa ɲɔgɔn ma k'an tɛgɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ni forokɛjɛni ye. N'an bɔra yan ko an ka taa baganw bila ɲɔgɔn ka foro la ka ɲɔgɔn ka foro tiɲɛ. N'an bɔra an ka taa ɲɔgɔn ka furuw tiɲɛ. N'an bɔra an ka taa ɲɔgɔn ka denw bila bangebaaw la. N'an bɔra yan an ka taa du halaki ni nanfigiya ni jahiliya ni kɔrɔfɔli ye. Vraiment o yafa ye kabako ye. An ka alimamiba ka kuma don k'a fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma dusukun na ko n'o kɛra n'an bɔra yan o ka dɔn ni baara ye. Wa ne bɛ min fɔ faso ɲɛna, a ye to an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. N bɛ nin fɔ a ye siɲɛ caman dɛ, n'a ye ɲɔgɔn sen minɛ a si tɛ taa, mɛ n'a ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ hali n'a tɛ diinɛ kelen na, a tɛ faamu kelen ye, n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ k'a bɛɛ ye yanga ye, a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Mɛ n'an banna ɲɔgɔn na ko nin tɛ taabolo la, nin tɛ n ka taabolo la, nin tɛ n ka sira kan, n'o kɛra a ka dugu bɛ kɛ tomo ye. Bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ti. Wa n'an bɛnna an bɛ se fɛn bɛɛ la. Hali o tɛ silamɛya ko ye dɛ, ni adamadenw bɛnna a bɛ se fɛn bɛɛ la. Damɔzɔn tile la kuranɛ kun tɛ yan, misiri kun tɛ yan, sanji kun bɛ na yan. Ni jiko gɛlɛya kun nana u kun bɛ taa gulɔmada la ka taa ji bɔ boli ye ka Ala wele, boli wele, san bɛ na. Munna? Parce que u kun bɛ ɲɔgɔn fɛ, u kun yafalen ɲɔgɔn ma. Dɛmɛ kun bɛ yen, ladiriya kun bɛ yen. Mɛ kuranɛ kɛra ka yɔrɔ fa, misiri kɛra ka yɔrɔ fa, arabukan kɛra ka yɔrɔ fa. Sanji mana tigɛ n'a ye kuranɛ kɛ o b'a juguya, n'a ye kɔlɔlɔ kɛ o b'a juguya, parce que munna dusukun mana ɲɔgɔn na. Hali n'a bɛ boli sɔn n'a kɛra ɲɔgɔn fɛ, Ala ko n d'an malo. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ ɲɛna ka kuranɛ jɛlen kɔnɔ ani hadisa jɛlen kɔnɔ k'a fɔ ko Ala ye kira Musa bila ko ka taa Firawuna kɛlɛ. Musa dɛsɛra Firawuna la pa. Ala ko kira Musa ma k'i tɛ se Firawuna la, ko jogo saba b'a la k'o bɛ maa o maa la ni Ala t'o labila dafɛ ye. A ma seli fɔ, a ma sun fɔ, a ma jaga fɔ. Jogo saba k'o bɛ kafiri la ko k'o to a la ni Ala t'a to mɔgɔ ye. A jogo fɔlɔ ko Firawuna ka jamakulu bɛnnen don, ko jamakulu jamakulu bɛnna ni Ala t'o labila dafɛ ye, hali n'a tɛ silamɛya kan, jango silamɛya faralen a kan. Ko bɛn, ni bɛn bɛ yɔrɔ min Ala t'o fara fiyewu. Silamɛya to an ka bɛn, sirakɔrɔkaw an ka bɛn, hali n'an ma bɛn diinɛ ko la, An ka bɛɛ k'an bɛɛ yanga ye. Wa mɔgɔ si tɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na yan dilan n'an tɛ. N'an ye baara kɛ an b'a k'an yɛrɛ ye, n'an m'a kɛ an b'a k'an yɛrɛ la. A filanan, ko farane bɛ hinɛ a ka jama la, ko ɲɛmɔgɔ ɲɛmɔgɔ bɛ hinɛ kɔmɔgɔw la, ni Ala t'o ɲɛmɔgɔ labila mɔgɔ ye. Dugutigi hinɛ ba, alimami hinɛ ba, wajulikɛla hinɛ ba, dutigi hinɛ ba, jamanakuntigi hinɛ ba, Ala ko n t'o labila dafɛn ye. Mɔgɔ o mɔgɔ t'i hinɛ Ala t'i fɛ. Ko n'i hinɛna hali n'i tɛ silamɛ, Ala b'i barika. Ni mɔgɔ o mɔgɔ wuli ne fɛ a b'i malo. Ko farane bɛ hinɛ a ka jama la. A sabanan n'o ye kuma laban ye, ko farane ye jugaden ye, ko a jama ba la. E Ala n badenw, walayi a ye to an k'an janto bangebaaw la. Bangebaaw kɔrɔ ten, hali ni kafiri don, a bonya. A ka kafiri y'a kungo de ye, mɛ a bonya k'e bɔra a la, i bɛ barika sɔrɔ. Mɛ n'i y'i kɔ don i bangebaa ma, ko silamɛ tɛ, walima ko mɔgɔ ɲuman tɛ, i b'o k'i yɛrɛ de la. Don min n'a tɛ, i bɛna ye. Ne fasolamɔgɔ, a ye to an ka bɛn, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Bi ni an bɛ sigilen yan ko seliba, n'an bɔra yan, an bɛ san bɛɛ kɛ cɛnni de la. San wɛrɛ k'an bɛna an sigi n ko a yafa ma. A ka bon kunkolo ma quoi. Hali n'an nana misiri la yan, yan'an ka taa seli daminɛ, i bɛ mɔgɔw sigilen baro la, u tɛ Ala ko kuma la, u tɛ kira ko kuma la, u tɛ balimaya kuma la, u bɛ kɔrɔfɔli de la. A ka bon kunkolo ma quoi. Voilà. N'a fɔra ko an nana yan ko seliko, a ye to an ka jisuma k'an koli ji la, an ka yafa ɲɔgɔn ma, k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn minɛ. N'o kɛra an bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Mɛ n'a kɛra k'an si tɛ si fɛ, dabali juguya, kɛko juguya, samiya donnen filɛ ye sisan, dɔw ka baara tɛ foyi ye forocɛ kɔ. A ka bon kunkolo ma, n'i y'o fɔ dɔrɔn k'i ye mɔgɔw dɔgɔya. Kɛko juguya si tɛ ban dugu si la fo k'a fɔko juguya fɔ. Bɔn fɔko juguya fɔ de la, baarakɛla maa o maa bɛ baara jugu kɛ mɔgɔw la, i tɛ silamɛ ye wa i tɛ hɔrɔn ye. Baara jugukɛla tɛ maa ɲɛnama ye wa Ala b'i kɔtigɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔw ka du ci, Ala b'i ka du ci. O tuma samiya bɛ ka don, a ye to an ka jisuma k'an koli ji la, k'an janto baganw na, k'an janto an yɛrɛ la, ka kɛko juguya dabila. N'o kɛra an bɛ hɛrɛ sɔrɔ. O tuma an ka yafa ɲɔgɔn ma, ni yafara bɛɛ ma, alimami ko k'a yafara bɛɛ ma, ko bɛɛ ka yafa ma. Wa ne yɛrɛ yafara bɛɛ ma, bɛɛ ka yafa ma. Hali bi an ka yafa ɲɔgɔn ma, k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ala ka hɛrɛ k'an ka dugu ye, Ala ka samiya diya an na, Ala ka tilema diya an na, an ka taabaa silamɛ su, Ala ka hinɛ u la, Ala ka yafa u ma, Ala kira bonya kama, sɔli ala Muhamad. Ba. Yeah! Dédicace à Karamɔgɔ Sek, Ali Badara Sangare, l'enfant de Joyila, Yɛrɛwula barika, Karabugu Morikɛ barika. Chaque Ali nana, Badara Sangare, Sangare de Bamoma, a kɛra marabu. Chaque Ali nana, Afsar Didi, de Bamoma, walayi. Ne ka bɛ ni Chaque Ali jumɛn ye? Ah, Bahawa woloden don, Bahawa den. Kadija woloden don, Bahawa den. Fatumata woloden don, Nkalon tɛ. Jɛnɛbu furucɛ don, Jɛnɛbu Kulubali cɛ. Ayisata furucɛ don, Ayisata Sidibe cɛ. Fatumata furucɛ don, Fatumata Jara cɛ. Mama furucɛ don, Mama Ture cɛ. Bukadiri wolofa don, Ah, Bukadiri fa. Bahawa wolofa de don, Bahawa fa. Tɛnɛ wolofa don, Tɛnɛ fa. Zarawu wolofa de don, Zara fa. Umu wolofa de don, Umu fa. Sherifu wolofa de don, Seriku Tijani fa. Tijani wolofa don, Shekine wolofa de Shekine don, fa, Wuriya fa. Worokiya wolofa don, Nana tɛ ban mɔgɔ ma, Bɛnkɛ balimakɛ don, Bɛnkɛ balima. Mamadu balimakɛ don, Mamudu balima don. Yaya balimakɛ don, Yaya balima. Banyama balimakɛ don, Banyama balima. Sira balima, Sira balima. Bintu balimakɛ don, Bintu balimakɛ. Yaya terikɛ de don, Sigiri de y'o Y'a fama terikɛ. Sigiri Gawusu terikɛ, Yuruguden Mama terikɛ. Famanta terikɛ de don, Mama Famanta terikɛ. Maliki terikɛ, Maliki sɔ suguba kɔnɔ o terikɛ don. Faramɔgɔ, Nkalon tɛ Maliki sɔ. Bajɛ woloden don, Saz Male terikɛ. Bajan woloden de don, Banyema woloden de don, Nana tɛ kɔrɔbɔ la. Sefiba Hayidara terikɛ. Shaki Ali nana, Ah. Badara Sangare tɛ ban mɔgɔ ma. N'i y'a ye cɛbakɔrɔ ɲana, Ah. furumuso ɲuman de bɛ i kɔ. Muso naani N'i cɛ. y'a ye cɛbakɔrɔ ɲana, Muso naani cɛ. furumuso ɲuman de bɛ i kɔ. Nkalon tɛ. Mun Dédicace à Grand Marabout International Cheikh Ali Badara Sangare Amsardini o kanubagaba Serifu kanubagaba Serifu Iba Haidara o terikɛ n'o baden n'o sinji kanubagaba Serifu Usumani Haidara o den o n'o kanubagaba Cheikh Ali Badara Sangare Joyila ka den a dalen bɛ Bamakɔ Karobugu na a ye Mori sɛgɛrɛ ka nkalon bɔ da Bawa Sidibe den ani Bakaja Sangare den ani Fatumata Sangare den u b'a foli b'i furumuso ɲumanw ye Jɛnɛbu Kulubali ani Ayisata Sidibe ani Fatumata Haidara ani Mama Ture i balima ɲumanw bɛ Bɛnkɛ ani Mamudu ani Yaya ani Baɲama ani Sira ani Bintu n ka foli b'u ye i woloden ɲumanw bɛ yen Bugadari ani Bahawa ani Tɛnɛ ani Zaraw ni Umu ani Serif ani Tijani ani Sɛgɛrɛ ni Orokiya i terikɛ Dagawuli bɛ yen Yaa Fɔnba ani Zigiri Dewu Kulubali ani Zigiri Gawusu Kulubali ani Mama Famanta ani Maliki Sɔ Bamakɔ suguba kɔnɔ ani Osaz Male ani Serif Iba Haidara u b'a foli ni wolofa ɲumanw ye Bajɛnden ani Bajanden ni Baɲamaden Ala de y'a k'i ye maa nɔ tɛ u b'a foli b'i ka kalanden ɲumanw ye Fuseni Kɔnɛ ani Lasi Kɔnɛ ani Imam Jaginɛ Daɲɔ ani Nuhu Jara ani Saga Kulubali ani Abu Kulubali ani Musa Jara ani Kaldi Balo ani Basiru Sangare ani Jarala Yaya i ka fans club vi Ali Sangare président an b'a fo Denba Jara an b'a fo Denba ani Jara ani Sira Faransi an b'u fo Ali Sangare Ala de y'i sɔn dɔnni na i ma kafa i ma yada Joyila de fana ni Segu Morikɛ Ala de y'a k'i ye Ansardini kanubagaba karamɔgɔ Cheikh Ali Badara Sangare Ala de ye sɔn dɔnni na i ma kafa i ma yada Serifu kanubagaw de anw da i la yɛrɛ la barika. Yeah, ha ha. Dédicace à Grand Marabout International Cheikh Ali Badara Sangare Serif Ousmane Madani Haidara kanubagaba Ala de y'a k'i ye maa nɔ tɛ Ansardini kanubagaba Cheikh Ali Badara Sangare Ala y'i sɔn dɔnni na i ma kafa. N'a fɔra moriw ka bɔ. Cheikh Ali Badara ye dɔnniba ye Sangare. A mana fɔ ko belebelew ka bɔ. Amsaru Ali Badara. N'a fɔra moriw ka bɔ. Cheikh Ali Badara Sangare. A mana fɔ ko belebelew ka bɔ. Cheikh Ali Badara. A ye sira bɔ n ɲɛ. Ali Sangare. Nka ka sira bɔ n ɲɛ. Cheikh Ali Badara. A ye sira bɔ n ɲɛ. Joyila Morikɛ. Nka ka sira bɔ n ɲɛ. Fana Morikɛ. Cheikh Ali Badara. Segu Morikɛ ye dɔnniba ye. Bamakɔ Morikɛ. Karɔbuguni Morikɛ. N'i y'a kɛ a bɛ fɔ. Ali y'a kɛ a bɛ fɔ. N'i y'a kɛ a bɛ fɔ. Cheikh Ali Badara y'a kɛ. Barikatigi o tɛ kɛlɛ. Cheikh Ali cɛ i tɛ kɛlɛ. Nagamare cɛ o tɛ malo. Ali Badara cɛ i tɛ malo. Ala y'i sɔn tɔgɔ la. Cheikh Ali Badara ma yada. Ala y'i sɔn wari la. Cheikh Ali Badara ma yada. Serif Ousmane Madani o kanubaga bare do. Haidara kanumba. Haidara kanumba. Cheikh Ali Badara. Joyila kaw dalen b'i la. Fana kaw dalen b'i la. Kasela kaw dalen b'i la. Segu kaw dalen b'i la. Sirimajɔ kaw dalen b'i la. Kadɔ Buguni Morikɛ. Cheikh Ali Badara ye dɔnniba. Amsardini kanumba. Haidara kanumba. Usmani Madani Haidara o kanubaga don. Jaminatu ni Amsardini o kanumba ye dɔnniba. Cheikh Ali Badara Sangare yala cɛnɛ min ɲɔgɔn ye. N'a fɔra moriw ka bɔ. Cheikh Ali Badara ye dɔnniba ye Sangare. A mana fɔ ko belebelew ka bɔ. Amsaru Ali Badara. N'a fɔra moriw ka bɔ. Cheikh Ali Badara Sangare. A mana fɔ ko belebelew ka bɔ. Cheikh Ali Badara. A ye sira bɔ n ɲɛ. Ali Sangare. Nka ka sira bɔ n ɲɛ. Cheikh Ali Badara. A ye sira bɔ n ɲɛ. Joyila Morikɛ. Nka ka sira bɔ n ɲɛ. Fana Morikɛ. Ka bɔ a la ka taa ye. I bɔra a la i kɛra ye. Ka bɔ i fa la ka tɛmɛ i fa la. I kɛr'i fa ye wa fana i tɛmɛr'i fa la. N'a fɔra dɔnnibaw kan Cheikh Ali Badara ye mori ye. N'a fɔra karamɔgɔw kan Ali Badara ye mori ye. N'a fɔra dɔnnibaw kan Ali Sangare ye mori ye. N'a fɔra karamɔgɔw kan Cheikh Ali Badara ye mori ye. I ye dɔnniba ye Amsardini Ali ye mori ye. I ye dɔnniba ye Hayidara kanubaga don muso mana muɲu bɛɛ b'a dɔn i den bɛ barika Sɛki Ali Badara an b'a f'i ya barika baara ɲuman kɛbaga bidiya Ali Sangare tiɲɛ la i bidiya baara ɲuman kɛbaga bidiya Sɛki Ali Badara bidiya falatɔlu jigi Sɛki Ali Badara don yatimɛdenw jigi Sɛki Ali Badara don Amsardini kanuba Amsardini kanuba don Hayidara kanuba Hayidara n'a denw kanuba Sɛki Ali Badara Faransi kaw bɛ dalen min na ayi ka wajulu kore ka di ye Sɛki Ali Badara Ala k'i diya n ye n bɛ na mɔgɔ ye la ne ma Ali Badara ɲɔgɔn ye Mali la. N'a fɔra moriw ka bɔ. Sɛki Ali Badara ye dɔnniba ye A mana fɔ ko belebelew ka bɔ Amsaru Ali Badara. N'a fɔra moriw ka bɔ. Sɛki Ali Badara Sangare. A mana fɔ ko belebelew ka bɔ Sɛki Ali Badara. A ye sira bɔ n ɲɛ. Ali Sangare. N ka ka sira bɔ n ɲɛ. Sɛki Ali Badara. A ye sira bɔ n ɲɛ. Joyila Murige. N ka ka sira bɔ n ɲɛ. Fana Murige. Yeah, dédicace à Grand Marabout International. Sɛki Ali Badara. O tuma dumuni kɛra ko an ka yafa ma a yafara an bɛɛ ma a ko bɛ sira bɛ di jama ma pour que an ka se ka taa dɔ kɛ tungara kɛtaw la an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na Ala ka yafa an ma Ala ka hɛrɛ k'an ye ka samiyɛ diya an na ka tilema diya an na ka diɲɛ nɔgɔya an ma Ala kɛra bonya kama aw yɛrɛw kama sallallahu alaihi wa sallam. Amin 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 Ala ka dugawu minɛ. Ano,